fɛnw sigi bolo sigi min bɛ se ka an yamaruya ka nin fɛn in kunbɛn ka fu sira la o don ala barika la fɛn t'an fɛ yan a ma don yan donc an m'an sigi ka bana kɔnɔ an y'a kunbɛn nka fɛn o fɛn min ka di ala ye ala subahana wa taala o de bɛ kɛ fɔlɔ min donna an ka jamana kɔnɔ a tɛmɛna dugu in fɛ ka bɔ Laginɛ ka bɔ Bɛɛla Sigiri fɛ denmisɛn ncinin a muso taara nɔfɛ Laginɛ ka na ka tɛmɛ ka taa n'a ye Kayi u tɛmɛna Bamakɔ fɛ ka karita ka taa Kayi min bɔr'o la bɛɛ bolo kalama an siranna an hamina an ye den ta k'an sɔ don a la ni ko an y'a ta k'an sɔ don a la ne yɛrɛ tɛ nka an ka dɔgɔtɔrɔw y'a kɛ a ɲɛmɔgɔba bɛ yan nɔ dɔgɔtɔrɔ Samaso fɛn o fɛn n'a bɛ se ka kɛ ka den na ka na u y'a kɛ mais a ma se a to la ala subahana wa taala ta la an siranna an ko bana ni an b'a dɔn a bɛ sɔrɔ cogo min na n'a bɛ maa o maa la ni o magali la ni magala la n'a wɔsijiw donna ɲɔgɔn na n'a joliw donna ɲɔgɔn na ni a ka fini nɔgɔ la a dayɔrɔ nɔgɔ la banako t'a la ɲɛgɛnɛ la ni y'i bolo don o la a bana in b'i sɔrɔ o la an siranna denmisɛnnin ncinin a la daminɛ a ma nɔgɔ donc ka taa mɔmuso la k'a bila maa o maa sira in kan n'a ni gɛrɛla ɲɔgɔn na a kɛla dukɔnɔmɔgɔw ye Bagadaji a kɛla karakɔnɔmɔgɔw ye ka taa Kayi yɛrɛ du kɔnɔ o mɔgɔ bɛɛ ɲinina k'u dɔn ka a lajɛ u fari goniya bɛ cogo min tile 21 Allah subhanahu wa ta'ala y'an dɛmɛ a y'an kunnaja maa si ma sɔrɔ i banalen don min yɛrɛ an b'o damu yira Ala la ka an ka jamana denw hakili sigi o dugusajɛ Ala ye nin hɛngɛ o fana tɛmɛna Kulemalo fɛ Kulemalika yɛrɛ n tɛna don o la k'o tɔ ɲɛfɔ a yɛrɛ b'o dɔn kabini o fana kɛra maa minnu tora o nɔfɛ a bɛ maa 5 maa 6 bɔ n'a ma caya n'o ye an hamina parce que bana nin an b'a dɔn a bɛ tiɲɛli kɛ cogo min na Allah subhanahu wa ta'ala ani an yɛrɛ dɔrɔn de bɛ se k'an yɛrɛ kisi k'an yɛrɛ kisi cogo jumɛn na fɛn o fɛn n'an tun bɛ kɛ a kɔrɔ ka olu sumaya voire ka dabila bolodi ɲɔgɔnma a y'a ye sa mamuru di mɔsi ma ŋunaye tɛ o ŋunaye tɛ ɲugun tɛ lakanni don fɛn n'a ɲɛfɔli ɲɛna i b'i yɛrɛ minɛ n delila ka na Kulemalo yan n nana su fɛ ka taa douane visiter ka taa polisi visiter ka taa gendarmerie visiter ka segin Bamako n y'o kɛ n bɛna kɛ tuguni fana n'a kɛ n bɛna kɛ tuguni fana donc n balimaw ka se Mande yan bi aw ni ce k'a yira aw la k'a fɔ a belebele bɛ anw bolo ɲɛmɔgɔw o de la n bɛ yan o de la Usmane Kone bɛ yan santé ministre o de la an wariko ministre bɛ yan o de la an ka jamana lakanani ani ka mɔgɔw kɔlɔsi sécurité intérieure o bɛ yan ani an ka baarakɛda caman ɲɛmɔgɔw bɛ yan ne yɛrɛ ka baarakɛda ɲɛmɔgɔw caman bɛ nɔfɛ yan n ye min tɔgɔ fɔ aw ɲɛna professeur Samaso a fana bɛ yan
bana yi meni ba abe je barada min bolo ale o nyamo ye u tes no bisi ka banabato kolosi ali soro so madai na yana ngase kurema le yam ntala njo ka lage bana kuma yoro min dalimbe bangoy fraka yoro min dalimbe bangoy ntala sinjo yi mbalma ngam ko yede amano ya médecin mi ye cɛkɔrɔba min fatula min y'a furakɛ a bɛɛ ala bolo bi bana in y'a sɔrɔ a ɲɔgɔn baarakɛla dɔw ala ye kalifa minɛ olu la o mɔgɔ 4 tun don mɔgɔ saba tanya na an b'a ala subhanahu wa ta'ala deli a ka ale to an bolo an ka mangun de k'u sɔrɔ a la u ka baara kana kɛ fu ye mais n denkɛ nin n y'a sɔrɔ cogo min na bi Jɔmɔnde docteur Jɔmɔnde a ye nimisi wasa kosɛbɛ bɛɛ b'a dɔn ne ye ka teli nka ne ye n den ye cogo min na bi o ma kasi jigin kɔnɔ dɛ a ye dusu de donna k'a yira k'a fɔ n'an wulila k'an jɔ an bɛɛ kelen kelen k'a k'an kungo ye k'a fɔ ne kungo tɛ dɛ ni ne kungo don o tɛ dɛ a bɛ se ka se fana ma min bɛ fɔ an ye ka o ta n'an bolo 2 ye k'a dɔn bana nin nkalon tɛ dɛ k'a dɔn bana nin a bɛ se ka kunbɛn a bɛ kunbɛn ni mun ye saniyali o de ye silamɛya ye o ye silamɛya taabolo fɔlɔ ye o ye kerecɛnya taabolo fɔlɔ ye an ka diinɛ ninnu bɛɛ donc k'i tɛgɛ ko maa tɛ ko dɔn ka n'i tɛgɛ di mɔgɔ ma a b'ale la a bɛ e la a tɛ dɔn o de ka bolodi ɲɔgɔnma in dabila o kɔrɔ ye o de ye o ye ni banni kɛla ni janaja kɛla ni banni kɛla janaja min ye ka su labɛn ka fure labɛn pour n'a bɛ sutura koli ni a tɔw an k'an sɔrɔ o la an k'o to dɔgɔtɔrɔw bolo u b'a kɛ cogo ɲuman dɔn u bɛ fure labɛn cogo min na bana tɛ se ka yɛlɛma mɔgɔ wɛrɛ fɛ yanni u k'a di seli ka k'a kan k'a ladon ka sutura an k'o bato an k'o matarafa an ka sɔn o ma donc ne fa n ba n balimaw kolomanikaw mandenkaw nin ko bɛ ala subhanahu wa ta'ala bolo nka a caman bɛ anw yɛrɛ de bolo ala ka hakili ɲuman d'an ma ala ka hakili ɲuman d'an ma ala k'an sɔn a ka masaya ma mɔgɔ b'i yɛrɛ lakana o fana ye silamɛya yɔrɔ dɔ ye o fana ye diinɛ yɔrɔ dɔ ye donc n sera yan bi ka nin kumaw de fɔ aw ye jamana bɛɛ tɔgɔ la n ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la dɛ jamanaden bɛɛ an bɛɛ haminako in ye nin bi kɔrɔn fɛ tebi fɛ kulugu fɛ taabolo fɛ ka se yan k'a fɔ aw ɲɛna an ka da ala la nka an k'an sɔrɔ an k'an jija kosɛbɛ fɛn minnu bɛ fɔ an ye an k'u ta an k'u minɛ an ka fɛn o fɛn n'a ma kɛ an ka dabila fɛn o fɛn ni dɔgɔtɔrɔw ko an ma an kana kɛ an kana kɛ u ka baara don ninnu y'u nin bila da fɛ o n denkɛ min sigilen filɛ nin ye sanbaso a ye mɔgɔ dama min a ye dongo dama min kɛ banabaatɔw kan a bɛ 50 bɔ dɛ n'i y'a dɔn k'a fɔ u bɛ fini min don fini in ka girin funteni b'a la maa si tɛ se ka fini in don ka heure kelen kɛ o t'u bali k'u ka baara kɛ awa n'i y'a ye an bɛ dɔgɔtɔrɔw fo k'u waleɲuman dɔn
ma kelen fana tɛ se ka baara kɛ fo aw fila de ka don parce que dɔ bɛ se ka dɛsɛ fini kɔnɔna na eau de javel min b'a la hali ka o suma mɛn a bɛ se ka mɔgɔ dɔw ɲagami donc n'i nana dɛsɛ i kana to i kelen dɔ wɛrɛ k'i dɛmɛ a baara a ka gɛlɛn fo ka dɔn a ka gɛlɛn an ka nɔgɔya o bolo an k'a to ala subhanahu wa taala ka nin ko in tɔgɔ duman d'u ma ka i bɔra bɔ Mali kɔnɔ pewu pewu maakɔrɔw ne na ninnu de fɔ aw ɲɛna aw bɛ yafa n ma ala na kira kama ni n ka kuma donna mɔgɔ min la mana k'aw dɔgɔya aw ye n faw de ye a ye n kɔrɔw de ye a ye n balimaw de ye a ye n dɔgɔw de ye nka lakani kuma de don jamana ka baara de don o de ye n se yan bi n sera yan fana n y'a fɔ a ye n bonya ala k'aw bonya ala k'aw tanga ala k'aw ka dugu tanga ala ka Mali tanga ala ka Afiriki tanga ala ka diɲɛ tanga ni bana in na a kɛ to ba ala sala Mahamadu. L'association des femmes pharmaciens a fait phare